Brazil jamana an ka lasigiden min bɛ yen ale ni an ka maa ɲɛmɔgɔ n'o ye minisiri ɲɛmaa ni a ka taamajɛkuluba min wulen bɛ k'o kunda Brazil jamana kan ka dɔn Choguel n'a ka jama o ni Mali lasigidenso o ye ɲɔgɔn ye ka kuma wale camanw kan. Mali lasigidenso dayɛlɛla Brazil jamana kɔnɔna la kɔsɛ in na min taara o ma mɛn ten kojugu ka dɔn an b'aw ladina sa k'a fɔ kuma bolilafɛn minnu kun kan u ka taabolow bɛ cogo di u bɛ lahala minnu na u da sera nin kelen-kelenna ma. U y'a jira k'a fɔ an ka taamajɛkulu ni o ye Choguel Kogala ni a ka mɔgɔw ye u ye wasa sɔrɔ u ka taama ninnu na u ye bonyaw sɔrɔ u ka taama ninnu na fo ka taa se karama ma. U ye baara min ni u y'a kalifa an ka lasigiden la Brazil jamana kɔnɔ n'ale ye Ibrahima Diallo ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ a kɛlen kɔfɛ ka an ka taamaden ninnu bisimila n'o ye Choguel n'a ka taamajɛkulu ye. A y'u fo k'u barika da ka sɔrɔ ka a yira k'a fɔ bi na Mali ni Brazil jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko cada dɔw bɛ yen an ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ bala bi kosɛbɛ. O kumaba dɔ ye sɛnɛko ni baganko ani mɔniko fo ka taa se jagoko ani lakanako nasira ma. K'i ka dɔn ko kungana na ko an bɛ sira ɲuman kan wa jamana fila in u bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin sira ninnu ka baara lakika ɲuman o kɛli la. O bɔlen kɔfɛ min Ibrahima Diallo ye a da donna a yɛrɛ ka baara yɔrɔ ko la a ko min ye u ka taamafɛnw ye n'o ye bolifɛnkow ye fo ka taa se u ka sokow ma. A ye laɲini kɛ an ka nin taamajɛkulu ninnu fɛ n'o ye u ka so dɔ jɔ Mali tɔgɔla so dɔ jɔ Brazil jamana kɔnɔ fo ka taa se u ka taamafɛnw n'o ye bolifɛnkow ye ko da ka don o kuma na. Min ye so jɔri ye ni so jɔla k'o bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔ bɔ musakaw la musaka minnu bɛ kɛ jamana fɛ. Ka dɔn fɛn min ye maa kofɔlen ye a y'a jira ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ maliden minnu bɛ Brazil jamana kɔnɔna la ko ale bɛ kalo 5 bɔɲanko a ko maliden minnu bɛ Brazil a fanba bɛɛ bɛ u ka duguba min bɛ n'u b'a wele ko Sao Paulo k'a fanba bɛ Sao Paulo ko ko Brasilia ko maliden man ca yen kosɛbɛ an ka lasigiden ka fɔ la. O de la a ka o kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ka minisiri min bɛ yen n'a ɲɛsin bɛ jamana ni a ko an kibaru ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ye kɔrɔfɔ ta k'a jira a la k'a fɔ a ye ka nin kumakan minnu fɔ nin ye k'u k'a kɛ laɲini ka ɲɛsin minisiri ɲɛmaa ma. Minisiri ɲɛmaa yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ye bawo a ka kan a ɲɛ ka fɔ ale ye a ka se ka fɛɛrɛ telimaniw tigɛ nin ko ninnu na walasa u mago bɛ se ka dilan cogo min. Minisiri ɲɛmaa y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ u ye ka nin laɲini nin kɔrɔfɔkan minnu fɔ k'a tɛna bɛn ten ko bawo k'a kɔrɔfɔw tɛna kɛ kɔrɔfɔ gansan ye a kan ka se yɔrɔ o se yɔrɔ la fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ka kan ka tigɛ walasa nin baara ninnu ka se ka kɛ teliya la. K'i ka dɔn ko u na o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. O sabu ye jumɛn ye ko Mali ni Brazil jamana n'i ye a ta k'a lajɛ an bɛ sira minnu kan ko jamana fila in bɛ baarakɛɲɔgɔnya sira minnu kan ko a sira ka ɲi kosɛbɛ ko wa ko an bɛnnen don a la. Ko n'i ma ɲɛ k'a fɔ i ni maa bɛn b'o la i ka lasigiden ko a ka kan i k'o bila hukumu kɔnɔ hukumu minnu bɛ yen n'o bɛ maa wasa ka baara kɛ. A da donna malidenw fana na minnu bisigilen don Brazil jamana kɔnɔ u ka se ka taabolo ɲumanw ta u ka se ka hakilila ɲumanw ni jogo ɲumanw ta ko bawo ko jamana ni a jɛɲɔgɔn jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye u ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛɲɔgɔnya k'a kɛ bonya ni karama kɔnɔ walima ka bala ka a tiɲɛ suko ni dugujɛ cɛ ko a caman bɛ yen o bɛ bɔ jamanaden minnu bɛ o sigida kɔnɔna la.